Mbalima anya kuma très urgent et très chaud. Maliens, Amérique, ani Nigeria ani ɲɔgɔn cɛ Benin coup d'état ko bɛ senna Maliens Bola Tinubu n'o ye Nigeria président ye ale ni Macron Maliens u lebura an bɛna bɔ ni révélation belebeleba de awa AES qui préparer kɛlɛ kama dɛ complot ba dɔ de bɛ ka préparer Mali ni Burkina Niger contre la a y'a préparer kɛlɛ bɛ yen dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ Nigeria ka avion mun jiginna tantɔ n bɛna secret ba de fana u ko fana na bi mardi 9 décembre 2025 Maliens Américains ka Américains ka politologue dɔ bɛ yen nɔ ko Michael Hinkle a photo filɛ nin Michael Hinkle a bɔra bi a kumana a ko Macron de téléphone ci ko nin ye maloya de quoi ko CEDEAO ko c'est la honte ni cɛ in de kumana c'est un américain politologue de do n bɛna a yɛrɛ kumakan kala aw b'a lamɛn anglais la mais n b'a traduit bamanankan na a ko CEDEAO tɛ ka intervention kɛ dɛ ko Bola Tinubu ko ale yɛrɛ dabali banna ko Bola Tinubu minɛna drogue feere la Amérique yan nɔ ko Bola Tinubu de sigilen bɛ ko Macron de sigilen to a ka salon kɔnɔ ko ka téléphone ci Bola o de kosɔn mɔgɔ n'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛ i man ka nin ko in su i man ka Benin président soutenir quoi talon soutenir quoi bilahi a mɔnɛ tɛ se ka ban quoi Bola Tinubu ko Bola Tinubu i b'a dɔn a ye mun fɔ Bola Tinubu ma ko Bola Tinubu ko b'i sigilen to ka dɛsɛ k'a yɛrɛ ka fɛngɛw kɛ a yɛrɛ ka jamana libéré ko mais ko bɛ bɔ de ko ka taa jamana wɛrɛ attaquer ko nin ye manamana ko jumɛn ye ko c'est vraiment ridicule an bɛna a yɛrɛ kumakan kala en même temps coïncidence dɔ kɛra u kun ye Nigeria école den dɔw minɛ depuis Nigeria wulila ka fara Faransi kan dɔrɔn terror minnu ye Faransi Nigeria école denw minɛ u y'a tilancɛ bɛɛ bila u ye mɔgɔ 100 ni kɔ bɛɛ bila Maliens ko ko dɔ bɛ ka don ɲɔgɔn na cogo dɔ la en même temps o wagati kelen est-ce que aw b'a kalama u bɛ ka coalition dɔw former pour que ka se ka fanga ta ka di terror ma Mali la o fana ko ma dabila hali bi dɛ donc an bɛna don détail bɛɛ kɔnɔ aw ni ne an ka jɛ an ka cɛ in ka kumakan na mɛn aw ni an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ voilà a b'a kɛ to quoi n b'a yɔrɔ bɔ sisan aw ni an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ voilà. These planes in Benin the moment there's a coup. There's a simple answer for that. President Macron of France gave a call to Tinubu today under the guise that there was a new offensive led by the Boko Haram terrorists in Nigeria. He made an emergency call, and apparently it wasn't about Boko Haram, because if it was, I'd imagine those fighter jets would have been used to do targeted airstrikes, hopefully on the terrorists, but instead they were used to go into violate the sovereign airspace of Benin and presumably strike the coup leaders. Now, as you mentioned, narco. Aune ala na krache. A chef la baraka fo. A politologue de donne. C'est un politologue américain. A mais ko niem ko jumendi. C'est-à-dire que Macron de téléphone takachi Bola Tinubu ma. Bola Tinubu sur la kaka avion wuli tab au lieu kaka wuli ka deme ka Boko Haram kele ka mogede ka ya ka avion wuli ko ka taka mogo ka espace aérien ko violer ayo kuma fa ay détail chama wéro fo akoko Bola Tinubu kuma Amérique akumbe jogo jugu munu kuma la idado abela comme avec kuma anglais la monter na BG quoi mais ma détail ka fana o entre parenthèses y folo o ta bané tukunde ou ka Air Force One voilà ko voici le C133 et 130 de l'armée de l'air nigérienne contraint contraint d'atterrir à Bobo Dioulasso au Burkina Faso. Voilà. Donc, Mali anga janga avion inaje folo. Aou ni anga janga la je. Mbe volume ba koro folo. Ay reka avion inaje. Ni de avion yi. Ni de Nigeria avion yi. Mun jigina. Uye mun jagu ya kala jigi Burkina Faso. Voilà. Avion feke de C130. Avion yi C130 de. Obela jele nyabala. Ni avion de jigina. Obe nyabe avion ina, n'est-ce pas? Ni avion de jigina. Maintenant, la question qu'on se pose. Mais la question de poser droit. La question maintenant qu'on se pose. Avion jigile m'flet tantôt. Avion m'jigile flet tantôt. Et moro biduru ni kode kunganga wuli. O moro taningele ni yira ani équipage mambroufla. O moro ton tararo jume. O ba yira ko AES kanga akili to ayere la. Muna frontière te Nigérani Burkina Ndongoche. O muna ka avion mena mune ngini Burkina Sangolo sanfela la. Pourtant
a commencé à bon Nigeria qui clé à ta Bénin ne ma fli au stratégie ou béou oh même monde là anana teme Burkina fait ben quand la question posée hier c'est pour vous dire que complot de Bekala be AES contrôle que l'AES fasse beaucoup attention AES quand il doit être là ni koumi flek à que fengela to borangono Bénin France be fait qui profiter di France be ka rapprochement créé à Nigeria tché ali wati na obeka foko AES mogo na awa yere ke tché aka territoire kala ke na o gerla cédé la ni wati la dro ube ko do ken ka wala mbeka tien di fawana ils sont pas clairs ces gens là ou te kata Bénin ko kata démocratie kelekede ayish ou be fait de ka France ka intérêt de ka défend bolat in ala tché américain de fleka wuli ka boka bolat tinubu américain politologue un politologue américain voilà Jackson Hinkle atoko Jackson Hinkle di o de bora di ka fora bo cheka wuru nyama ko pourquoi ateta boko haram kama pourquoi beta mogo ka jamana espace ou violé ka taka oluka dugu frapper et puis ka be ka taka mogo were innocent personne mogo innocent avec atol de kama bon mouye Bénin fana problème mahal damine follow maka tien de fana donc anya me ko militaire fraction do bora ou be ka boka kuma do fo ah bon angena mbe woro mina ko bi et comme on appelle là ou boulade ou tara ya fede ou be ka avion do photo tade ou be togo de adon tabe manana kandi anga skitora nga journée de ko ima ban folo de Bénin problème ma bali bi de Bénin armée yere de te chef donc France de be ko imbe ko fait ça dit que américain ka tien o de bora ka yira ka foko France de be ko imbe la jelen ko fait France de bora ka ni ko inke France be fait qui profiter na ka AES to déstabiliser de ka ta fait ame do ke Patrice Talon kata ni Patrice Talon troy ou bien AES sekende carburant te ka tega Mali stra ni ngoncha ou bien na ni stratégie wara mu nga jugo do fana c'est pour cela AES ka nga munde ke bi ne be conseiller krindi AES président sama bema ay modération do aka jamana mine bolu la aka na beke ennemi ni mogo mi koko amaso Assimi Goïta ni mogo mi Assimi Goïta kan ni mai ou bien capitaine nga mai automatiquement abebo ko tiki ke faso de njugui aw kelen se ka nunu kele de ne kele kura de damne AES mo acha sira ta marfa usande billahi tallahi ni avion mu minale fle tanto ni nunu mana dorla utara Burkina espionné di kata Burkina ka militaire ou espionné ne gena ko ne information mi ngani soro odo ide voilà o mana dorla una espionnage de la u ya ira fratuguni ko jigide Francis serve de renseignement ORE message ou be blanc Francis serve de renseignement OE message ou blanc a flene ko Nicolas Lenner le chef de la DGSE française ni Francis DGSE ngamoba na photo flene ni chenye message blanc ko Francis Sorosu kan nube sade ku kana son ko Sorosu ka coup d'état ke fenge ko ni coup d'état kera benedro ko e Francis mago salingi bon américain nga chemo fana boraka kuma politologue boraka kuma o ya ira ka fo ko angana nyogo nege ko ni Bénin kun coup d'état nyana ko kun kan AES ma ne ma fana ngo américain do be ngube AES fa na ba to kala jogo dogoyi fra uga dugu fefe be mogo do be munu ba en fait ne bu don ne ba américain chama do munu ba en fait donc oro de kundo an be fe ka boko oro de fangena donc ni komi ngani kera tanto donc ce que vous ne comprenez pas c'est qu'ils veulent détruire l'AES à tout prix. L'avion militaire du Nigeria peut couper son transpondeur pour effectuer une mission secrète comme le largage des troupes de matériel sur un territoire donné. Le but de coupure de transpondeurs est d'empêcher les autorités du territoire en question de repérer leur trafic aérien pour pouvoir agir en temps d'impunité. Bébé qui t'a fait là. Mais la vérité sortira d'un moment à un autre. Ni message ne kumambulu ka fo onyana AES kele mahali damine folo na wala be ala be mbeka tiende fana kele madamine folo de voilà donc ni ne kundu malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Belgique ani comment on appelle Allemagne malien fait ben dugu fait na be fait ka warchi abe Senweb application télécharger ka téléphone konara na Senweb application télécharger a photo fleni Senweb photo flene abene ka korporo modo urgent dro 10 € na ya reta ko fa baka bangue information bedu aw so mo be malla Sénégal korbar Cameroun abulu ka orange numéro ta nu to kombo 40 ka na waru chuma ba so orange mo na sur place wara ci go flato dro mekli sara wara ci go flana samana bada 1,99 € c'est 2 € keme fladro odi kundu akabe ciao.